Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite bi ye tɛnɛ ye août kalo tile 16 ka taa bila karidon na août kalo tile 22 farafin kalo tile 7 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila farafin kalo tile 13 la dolo jate la samiya kalo filanan tile 23 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo filanan laban donna dolo min nɔrɔ barikalen don ni wagati na n'o ye tile ni nazaraw ko a ma ko soleil ni arabu ko ko shamsu o shamsu dolo lion mɔgɔw ka dolo an bi o wagati de la a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛna kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan yɛrɛyira baara bɛna diya ni mɔgɔ kofɔli ninnu ye u mana don ko o ko la olu b'a fɛ u ka ye u ka tanu ni o ye baara nasugu min ka di ni mɔgɔ kofɔli ninnu na o bɛ tali kɛ bolola baaraw kan ka taa se kokɔrɔ baaraw ani catiribɔ o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔli ninnu na ani masirimafɛn minɛnw olu baaraw olu jagoli ka di ni mɔgɔ kofɔli ninnu na ka taa se banki ma ani politiki baaraw olu ka di ni mɔgɔ kofɔli ninnu na dugujukɔrɔ mafɛn nafamaw sanu ni jamaw olu baaraw ka di ni mɔgɔ kofɔli ninnu na fana bana nasugu minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de bɛ se ka tali kɛ dusukundimi kan ani ɲɛdimi kɛrɛnkɛrɛnna cɛw kinifɛn ɲɛ muso numanfɛn ɲɛ bɛ se ka olu sɛgɛn ninnu kan k'u janto ni bana nasugu ninnu de la u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mercredi don 7h 8h olu furancɛ la a b'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn faamuyaw k'olu barikalen don kosɛbɛ adamaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ka se ka ɲɔgɔn faamu hakilina ɲuman na ni ye a wagati ye mercredi entre 7h ani 8h olu furancɛ la olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka d'aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaru sirilen don i kelen bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakilina ko aw wasa bɛ aw kun kan hakilinaw olu lafiyalen don aw ni mɔgɔw aw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu barikalen don wa ni aw b'a fɛ ka kibaruya min sɔrɔ yɔrɔjan fɛ k'olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma layidukanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛya sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina ko bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw bila miiri caman na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye ko kow ka tɛmɛ cogoya min na ko aw ka sira kelen ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nka ni aw tola sira fila tagama na dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ birisa ɲagami ye aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina jugu aw k'olu bila ka se ka hakilina ɲumanw ta ka baara kɛ ni olu ye o de bɛ aw dɛmɛ kibaru sira olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na donta o fanga de ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔta kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigisigi kumaw olu kundalen don aw kan jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw b'a fɛ ko laɲiniw ka tɛmɛ cogoya min na ko a ka ca la aw ka laɲiniw caman bɛ se ka sira sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma ko garisɛgɛ balilen ko aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw jigilamɔgɔw yɔrɔ jigisigi kumaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idrissa ka so kansɛriw fasoso denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko
cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira fɛ ko aw ka nɛgɛjuru siraw banba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka wuli ka jɔ ani kunkɔrɔta ni jigisigi lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔ janfɛ kibaru o barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa kɛnɛya olu sinsinnen don dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ma nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'aw ka se ka aw kɔlɔsi faratima ko aw kana don olu la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka taa ka aw bolo da hali mankan bɛ fan o fan aw bɛ se ka yɔrɔ janya mankan na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion den ɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan de bɛ se ka aw sɛgɛn ka se ka aw ka ko bɛɛ lajɛlen sumaya n'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka wulikajɔ ka se ka sabati cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la sumaya fanga ka bon aw ka wulikajɔ kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigi da kɛnɛyaw kan farigan minnu bɛ farigan kɔrɔ minnu bɛ aw la olu bɛ se ka ban ni dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw la nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ ka girin ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la ni an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuyabaliya aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ don aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn lafaamuya la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ a ka di aw ye ko aw ka ko ka se ka tɛmɛ cogoya min na ani aw ka se ka faamuya cogoya min na mɔgɔw fɛ ko gɛlɛya bɛ don o de la nka garisɛgɛ o sira jɛlen don dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw bɛ se aw kana ko ta ni dusu ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw hakili sigilen don kosɛbɛ kama sɔrɔ don tɛmɛnenw na aw ye baara minnu kɛ olu bɛ jaabi aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la olu bɛ se ka hakili sigi lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn lafaamuya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o la o barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ aw ni mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn faamu mɔgɔ caman bɛna jigi da aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka u jigi fa yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ dugutaga siraw olu ka di aw la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so kawla kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ani yɛlɛda bɛ aw ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya siraw olu barikalen don aw lamɛnnen don sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min kan ka fɔ aw ye aw ka hakilina ko kɛ kelen ye kama sɔrɔ ni aw ye sira caman ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ birisa ɲagami dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ k'a sɔrɔ aw bɛ fɛ ka taa aw kumafɔ yɔrɔ caya o de bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ tɛ cogoya foyi dɔn ni dɔgɔkun in taabolo la ni aw bɛ se aw ka aw basigi yɔrɔnin kelen ka se ka aw kumafɔbaga kɛ mɔgɔ kelen ni mɔgɔ fila ye min bɛ se ka jigiya ɲuman di aw ma ka se ka hakilina ɲuman di aw ma a ka wulikajɔw la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ n'o tɛ ni aw ye ko a bɛ bɛɛ taama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye a bɛna kɛ birisa ɲagami dɔgɔkun bɛ tiɲɛ aw bolo nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma a bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Badara Ali ka so ponɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon aw ka sira kan wulikajɔw sira olu dibi b'aw ka sira kan laɲini
sira kan ani ko kura boloda bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofalen ninnu na ko gɛlɛya bɛ don olu la ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko o de bi kɛ sababu ye ka aw ka dɔgɔkun ɲagami ni aw bɛ se k'aw ka dusu bila ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni dɔgɔkun in ta aw ka dɔgɔkun ye dibe bɛ aw ka sira kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhu ka so poisson fonɛnɛ kalo 3nan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bana min fanga ka bon aw fana ka sira kan wulikajɔw olu siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya siraw olu cɛnnen don ka ɲɛsin aw ma nka juguya kɔ donnen don aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi fɛn fɛn bɛ ta ka aw sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko lagosi ninnu tɛna se ka kɛ sababu ye ka foyi bɔ aw ka kow la o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun ka girin aw bolo garisigɛ siraw olu jɛlen tɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnnaya halisa kan bi samiya kalo 2nan na n'o ye lion mɔgɔw ka wagati o bɛ ban kare don an bɛ don samiya kalo 3nan na a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛ ka girin ka ɲɛsin jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw ka sɔrɔ bɛna sumaya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di mɔgɔw ye sɔrɔ ka se ka tɛmɛ cogoya min na sira min fɛ ko gɛlɛya bɛ don olu taabolo la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ ni mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala dolo karamɔgɔ don n ka foli bɛ a ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na n ka foli bɛ Kucala ka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la ni mɔgɔ min mago bɛ na i bɛ se ka weleli kɛ 73 35 28 89 an b'a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali diya